سورة الانشقاق. Nin ye farali sɔra ye, kabakolo bɛ fara lahara dɔn na, a kɔnɔfɛnw bɛ jigi dɛ. مكية. Makan sɔra don. وآياتها A ayaw jate 25 آية. Aya 25. نزلت A jiginna بعد سورة الانفطار. Awa, kabakolo cili o sɔra kɔfɛ, bɛɛ da ɲɔgɔn kan. Awa, an tɛmɛn'o kan kɔfɛ. Naam. بسم الله Sura daminɛna n'Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛlɛlen tigi ye. إذا السماء انشقت. Ala ko tuma min na ni kabakolo farala ni ka kɔnɔfɛnw jigin. وأذنت لربها وحقت. Ka ladɔnnali kɛ a mari ye, a n'o ka kan dɛ. وإذا الأرض مدت. Tuma min na ni dugukolo fana n'a bamana k'a sama ka bɔ ɲɔgɔn na, k'a kɔnɔfɛn bɛɛ fili kɛnɛ ma, fɛn fɛn b'a kɔnɔ su ye, fɛn fɛn b'a kɔnɔ nɛgɛmafɛn ye, sanu ye, wari ye, a b'a bɛɛ fili kɛnɛ ma dɛ. وألقت ما فيها وتخلت. N'a ye fɛn bɛɛ kɛrun, fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ ni ka lankolonya. وأذنت لربها وحقت. Ni ka ladɔnnali kɛ a mari ye, a n'o ka kan fana dɛ. يا أيها الإنسان. O don na, hadamaden a jaabi ye dɛ, maa ni kelen kelen bɛɛ bɛ dɔɔnin kɛ, i ye min baara dɛ. Ni nin kɛra don min na, hadamaden bɛɛ bɛna dɔn i ni min awa n nana dɛ, wala mɔgɔnin kelen kelen bɛ wa a ka baara kunbɛn o don na dɛ. N'a kɛra ɲuman ye, i b'a kunbɛn, n'a kɛra juguman ye fana, i b'a kunbɛn dɛ. O de jaabi ye. يا أيها الإنسان إنك كادح. Ala ko hadamaden ni e ye baarakɛla ye. إلى ربك كدحا. Ka t'i mari ma baara la, i ye فملاقيه. Baara in kunbɛn, n kunbɛnbaa ye dɛ. I ye baara min kɛ, i bɛna kunbɛn dɛ. N'a kɛra ɲuman ye, segin n'a ye, i bɛna kunbɛn. N'a kɛra juguman ye dɛ, i bɛna kunbɛn dɛ. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Amma ni maa min ka sɛbɛn dira ma n'a kini bolo ye. فسوف يحاسب حسابا O ni يسيرا. Sɔn i bɛna kɔlɔsi kɔlɔsi nɔgɔman na dɛ. N'i ka sɛbɛn dira ma i kini ye, o kɔrɔ de k'i ka jaabi, i ka kɔlɔsili bɛ nɔgɔya dɛ. Ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la, a ko ko ni maa mɔgɔ mɔgɔ sɛgɛsɛgɛla, mɔgɔ mɔgɔ kɔlɔsila lahara dɔn na k'i bɛ jangata, ko ni mɔgɔ mɔgɔ kɔlɔsila k'i bɛ jangata, k'i bɛ jangata dɛ. Ɛ, Aisha ko k'Ala yɛrɛ m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fasawfa yuhasabu hisaban yasira, k'o tigi bɛna kɔlɔsi kɔlɔsi nɔgɔman na? Ayi, a ko o ye kangani de, i ka baara bɛ jeli la, o ni kɔlɔsi tɛ kelen ye. Lahara don na, n'Ala b'a fɛ k'i kisi, i ka baara de bɛ jeli la, i ka juguman, i ye nin kɛ dɛ, ɔhɔ, i ye nin kɛ, ɔhɔ, i ye nin kɛ, ɔhɔ, i ka juguman misɛnman n'a kumaba, a bɛɛ bɛ jira i la, k'i bɛ yɛrɛ, i yɛrɛ bɛ siran, a bɛ k'i ɲɛna k'i minɛ tɔ dɔn. Nka n'a banna, Ala b'a fɔ n y'a sutura i ma diɲɛ na, n y'a yafa i ma bi nka i ka sɛbɛn bɛ d'i ma, i bɛ taa alijana. Nin ye kankani de, nin tɛ kɔlɔsili ye. Kɔlɔsili yɛrɛ, i ye nin kɛ mun kosɔn, jaabi tɛ sɔrɔ i da. Ɔ, an k'o bila kɛrɛfɛ. I ye nin fana kɛ, i y'a kɛ mun kosɔn, dalu t'i bolo. I ye nin fana kɛ mun kosɔn, n'o fɔra mɔgɔ mɔgɔ i bɛ taa tasuma na, fura t'a la. Man nuqisha al-hisaba uzziba. Mɔgɔ mɔgɔ n'i sɛgɛsɛgɛra, awa, i bɛ jangata dɛ, fura si t'ale bɛ taa tasuma na. وينقلب إلى أهله مسرورا. A tigi bɛ yɛlɛma ka segin ka taa a ka kɔlɛ ma, awa, alijana kɔnɔ, a sewale. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Nka ni maa min ka sɛbɛn dira ma n'a ko kɔfɛla ye, k'i numan bolo kɛ k'i disi fara ka t'i tɛgɛ bɔ i kɔfɛla fɛ ka sɛbɛn jugu don a la, n'o kɛra maa min na, فسوف يدعو ثبورا. Sɔɔni sɔn a bɛna weleli kɛ halakili la dɛ, o kulokan bɛ kɛ ko ale halakila o, ale halakila. ويصلى سعيرا. Ale bɛ jeni tasuma mɛnɛ na dɛ. إنه كان في أهله مسرورا. Ale kun kɛra diɲɛ na, a sewalen kun don a ka kɔle la dɛ. K'a to diɲɛ na, a kun b'a fɔ ko foyi tɛ k'ale la, a ye fara an na, an tɛ jeni, an tɛ don tasuma na. A kun bɛ a sewalen, a kun bɛ o de fɔ dɛ. إنه ظن Ale y'a jigi أن لن يهور. Ko a tɛna segin ka taa lahara, ale ɲɛna ni n'a sara ka ban ka kɛ bɔgɔ ye, k'o y'a bannen ye. بلى. N'a mu tiɲɛ. إن ربه كان به N بصيرا. ka dɔn mari kɛra yebaa ye n'a ye dɛ. فلا Ko tɛ tɛ. أقسم بالشفق. N bɛ n kali ni bilen ye, ni tile binna, bilen bɛ tugu a kɔ. Ala ka Ala ko a kalila n'o de ye. Ala bɛ kali n'a ka danfɛnw ye, nka a tɛ bɛn danfɛn ka kali ni fɛn ye fo Ala kelen. والليل. N ye kali ni su ye. وما وسق. Ani su dibi ye fɛn fɛn lakafo, dibi dara fɛn fɛn kan. Ala ko n ye kali n'a bɛɛ ye. والقمر N ye kali ni kalo ye. إذا اتسق. Tuma min na n'a kɔli dafara, ni kalo su 14 sera, o b'a sɔrɔ a kɔlila ka dafa. Ala ko a ye kali n'a ye. لتركبن طبقا عن طبق. Kali jaabi ye min ye, a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ko ka yɛlɛ ka bɔ lahala la ka taa lahala ma dɛ, a bɛ bɔ cogoya la ka taa cogoya ma. Ɛ, i jilama de tun bɛ ba kɔnɔ, i yɛlɛmana ka kɛ joli ye, ka yɛlɛma ka na kɛ sogo ye, ka yɛlɛma ka kɛ hadamaden ye. I bɔra i denmisɛnlama, i bɛ bɔ denmisɛnya na, i bɛna kamalenya na, i bɛ bɔ kamalenya na, i bɛ taa maakɔrɔbaya, cɛkɔrɔbaya la, i bɛ bɔ cɛkɔrɔbaya la ka taa cɛkɔrɔninya na, wa i bɛ bɔ ɲɛnamaya la, i bɛ taa su la, wa a bɛ bɔ lahala la ka taa lahala la dɛ. Aa, adamaden dɔɔni dɔɔni bɛ fara i kan don o don fo ka t'i dafa, dɔɔni dɔɔni bɛ bɔ i la don o don fo ka t'i dɛsɛ, i tɛ bɔ a kalama. وما لهم لا يؤمنون. Mun de bɛ jɔnw ɲɛ, adamadenw ɲɛ, n'u tɛ limaniya dɛ? E b'a dɔn k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ, kɛbaa dɔ de b'a la dɛ, o kɛbaa in de ye Ala ye. Wa i ka mun de la ni hadamaden tɛ limaniya dɛ? Kabako bɛ ka jira i la don o don, i kan ka limaniya dɛ. وإذا قرأ عليهم القرآن Ni kuranɛ kalanna o kan, لا o tɛ يسجدون. majigi dɛ. Ni kuranɛ kalanna, kan ka majigi sujudi yɔrɔ n'i sera, i kan ka sujudi. N'i sujudira, i bɛ baraji caman sɔrɔ a la. Ɔ, n'i ma sujudi, awa fɛn kɔni t'i ma. Kolo kalanna, ɔ, o de kan ka sujudi. N'o sujudila, fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn, sujudi b'a bɛɛ wajibiya. Bɛɛ bɛ sujudi, nka n'o ma sujudi, o ka sujudi tɛ mɔgɔ tɔw ma. بل الذين كفروا Ala يكذبون. kɔ bila mɔgɔ minnu kafira, olu bɛ nakarili kɛ. والله Ala أعلم ale de dɔnbaa ye بما ni fɛn ye, o bɛ min mankutu jugu kɛ. E وبشرهم k'u sewa بعذاب k'u sewa أليم. ni jangata ye, jangata min n'o diminen don dɛ, wala i k'o kibaruya ni jangata ye lahara, jangata min n'o diminen don dɛ. إلا الذين آمنوا Fo ni maa minnu limaniyara dɛ, وعملوا ni ka الصالحات baara ɲumanw kɛ, لهم أجر غير ممنون. sara b'olu ye, sara min tɛ ko tigɛ dɛ. Ala k'o d'an ma.